Ne tɔgɔ ye Siya Darame an bɛ ka cɛncɛn de fɔ sisan an bɛ waati min na ba falen don cɛncɛn tɛ ka sɔrɔ nɔgɔya la a bɔ yɔrɔ ka jan fɛn bɛɛ b'a la bon baji kɛra sen tɛ jɔ a la a bɛɛ kɛra jiri tu kɔnɔnaw ye i bɛ tile ji la ka si ji la don dɔ a mana kurun kun ta ka bɔ yan san bɛ se k'a da don a bɛ su k'a la ka tile k'a la o sumaya kɔnɔ i bɛ si o de kɔnɔ kurun kɔnɔ i bɛ tila ka taa sigi ji la o sumaya kelen na o ji fana ka suma a ka dun bon baloko fana ka gɛlɛ a la sabu i bɛ dumuni minnu san ka taa o ye débrouiller de pour que i bɛ se ka taa ka sɛri i bɛ se ka balo cogo mun na bon waati min na a tun ka nɔgɔ an tun bɛ surafana dun yan an bɛ kurun ta yanni yɛlɛba cɛ a y'a sɔrɔ cɛncɛn ko ma gɛlɛya ka min bɔ n'an sera yɛlɛba an bɛ kurun fa o don kelen ma a bɛ sɛri i bɛ na i ka so i bɛ tile i bɛ lafiya su mana k'u fɛ a bɛ tila ka taa mɔ bi o bɔra a la. Sadatu Traoré ne bɛ nin baara la gɛlɛya b'a la dɛ tuma dɔw bɛ se an ka cɛncɛn tɛ san n'an nana sɔgɔma fɔ fitiri an bɛ ji la an bɛ nin peli min cɛlaw fana b'an kɔ olu fana b'a ta tasa n'an kɔ fɔ fitiri an bɛ nin baara la an b'a la ne kɔni b'a la a kɛ siya san 15 ye baara nin wagati si t'a la n'a kɛ nɔgɔ hali ni ji jiginna fɔ ni ji jara ni kulun jɔra ni kulun kɔni jɔra an b'an sɛgɛn lafiya nka ni kurun ma jigin an bɛ nin baara la fɔ samiya samiya bɛ don k'an to a la tilema bɛ bɔ k'an to a la an b'a baara la yarɔ nɔgɔya kɔni t'o la. Ne tɔgɔ ye Alifa Nuhum Ture ka bɔ Jikɔrɔni Para Dangan cɛncɛn bɔ Dangan moi je suis un exploitant de sable an bɛ heure min na ba falen don a sɛgɛn ka bon parce que i bɛna moteur min ta consommation ka ca i bɛ gasoil min bɔ na ji jiginna sisan i b'o multiplier o y'a degun dɔ ye bon après na ni waati fana tɛmɛna na ji jara na ji yɛrɛ sera fo duguma fana gɛlɛya dɔw bɛ parce que faraw kun bɛ bɔ a b'an ka kurun bɛɛ tiɲɛ parce que sira man ɲi bon moyen t'an bolo ka sira ninnu dilan normalement sira ni état de bɛ kan ka dɛmɛ ka sira ninnu dilan an ka se ka balo kɛ nɔgɔya kɔnɔ. Ne tɔgɔ Dawuda Kulubali ne bɛ Jikɔrɔni Para Dangan na ne cɛ feerela ye kulu fila bɛ n bolo kulu kelen tununna n nana natɔla la donc wa moteur juru tigɛra donc kulu dɔ nana sigi n tora kelen tununna o la donc kulu 5 de tununna a la ne t'a bɔ a la n sigiɲɔgɔn wɔɔrɔ t'a bɔ a la o n'a ɲɔgɔn caman ɲinan yɛrɛ mɔgɔ caman b'an kɛrɛfɛ la mɔgɔ baden ka kulu tununna an fɛ Jikɔrɔni Dangan na ka taa kulu 30 dɔ taara bɔ dɔ ma se ka bɔ parce que ba falen don a dɔ fana bɛ olu tɛ sɔrɔ yɛrɛ donc i bɛ kulu kelen san a kelen na a bɛ taa 100 ani 50 150 a kulu la i b'a dɔn baara kɔni o ye risque baara ye.